Oni ce oni yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'u b'an kanubagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye tarata ye août kalo tile 25 san 2026 aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an da se an ka bi kunnafoniba ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carilen ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba m'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Aka Mali fintigilakaw cɛsirilen bɛ opération kɛli la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulumaw ye k'olu si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔ na wale min bɛ kɛ sababu min an malidenw n'an bolo la fɛ an ka lakana bɛ sabati an sigiyɔrɔ la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko opération dugukoloko hukumu na kunu tɛnɛ août kalo tile 24 san 2026 min ka état major général des armées ale bɔ ne ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen août kalo tile 23 san 2026 ko min ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye ko k'olu to jamana lakɔlɔsili baaraw la k'u kɔntara bɔ banbaci wale jɛkulumaw ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn ka yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ma san région kɔnɔna na ko walen kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw k'olu kɔni opération belebelebaw yɛrɛ kɔni labɛn opération min kɔnɔna na o sera ka tiɲɛniba de don ni banbaci wale jɛkulu man ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn ka yɔrɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔ san région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Alisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko yɛrɛ kɔni hukumu na hinɛ fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sanga ani wagati min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni wuli bɛ ne ka opération kɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka banbaci wale jɛkulumaw si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔ na o wale fɛn fɛn bɛ ka kɛ an ka Mali fintigilakaw fɛ wale bɛɛ lajɛlen laɲini de ye walasa min an malidenw n'an bolo la fɛ an ka lakana ka se ka sabati o ko hukumu de la kari tɛmɛnen août kalo tile 23 san 2026 min ka état major général des armées ale bɔ ne ka laseli min kɔnɔna na a b'a fɔ Mali den bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko opération dugukoloko hukumu yɛrɛ kɔnɔna ko août kalo tile 22 ni août kalo tile 23 san 2026 ko min ka Mali fintigilakaw k'u ye opération yɛrɛ kɔni kɛ Kidal Douentza ale ni Masina région yɛrɛ kɔni ma ko an ka Mali fintigilakaw ye ni opération min kɛ ne ka ɲɛsin nin yɔrɔ nin ma ko opération nin kɛra ne ka ɲɛsin banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni daga sigiyɔrɔ de ma k'a ka Mali fintigilakaw ka ni opération nin ɲɛna kosɛbɛ ka da ka opération nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u sera ka tiɲɛniba de don banbaci wale jɛkulu maaw kunna région 3 nin kɔnɔna na min ka Mali autorité olu bɛ cɛsiri baara la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa an ka Mali fintigilaka fɛn fɛn minɛ bɛ otagiya la banbaci wale jɛkulumaw bolo ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu bɛɛ lajɛlen labila don n'a nataw yɛrɛ kɔnɔna ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna sources kɔni y'a yira k'a fɔ ko kari tɛmɛnen août kalo tile 23 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ale ni banbaci wale jɛkulu FLA ni o ye Front de Libération de l'Azawad maaw yɛrɛ kɔni ko ni maa fila nin yɛrɛ kɔni ye kasoladen falen yɛrɛ kɔni kɛ nin don kofɔlen na k'an ka Mali fintigilaka 22 ni minnu kun ye otage ye wagati tɛmɛnenw na ko banbaci wale jɛkulu FLA maaw yɛrɛ kɔni ye olu libéré ko jaabi yɛrɛ kɔni na Mali autorités fɛnɛ banbaci wale jɛkulu FLA maaw yɛrɛ kɔni ka mɔgɔ 9 yɛrɛ kɔni libéré min lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni olu fɛnɛ bɛ ka o seko n'u damayira yɛrɛ kɔni kɛ criminalité ale ni délinquance kɛlɛli ko baaraw la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni lakana tigilamaw ka cɛsiri baaraw walasa ka se ka adamadenw n'u bolafɛnw ka lakana yɛrɛ kɔni sabati a kɔni yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Sogonikɔ commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni ni o ɲɛmɔgɔya bɛ commissaire principal de police Zeinabu Walet Ishaka ni yɛrɛ kɔni bolo a kɔni yirala k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la août kalo tile 16 su ni ka dugu jɛ août kalo tile 17 la san 2026 k'ale ka cɛdenw kɔni ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamako kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u sera k'u bolo da maa 7 yɛrɛ kɔni ka bolodala ni maa 7 min yɛrɛ kɔni ka min yɛrɛ kɔni ye Sogonikɔ commissariat de police cɛ dɔ y'a yira k'a fɔ k'u boloda ni maa 7 nin ka da kan u bɛ ka bisiga maa 7 nin na k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni bɛ réseau dɔ kɔnɔna na réseau min ka baara bɛnnen don suɲɛni baaraw yɛrɛ de kɔni ma an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni OCC ni o ye office central des stupéfiants ni de cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔ minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnamafɛn donni kɛlɛli ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sanga ani wagati o OCC maaw yɛrɛ kɔni bɛ opération la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni an malidenw yɛrɛ kɔni k'an ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni sabati ɲɛnamafɛnw kɔlɔlɔ ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko kari tɛmɛnen août kalo tile 23 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Bamako OCC cɛ dɔw yɛrɛ kɔni k'olu ye opération belebeleba dɔ kɛ an ka Bamako suguba yɛrɛ kɔnɔna ko ni opération min yɛrɛ kɔni kɛra OCC cɛ dɔw fɛ ko opération in ɲɛna kosɛbɛ ka da kan opération in kɔnɔna na u sera ka u bolo da fura caman yɛrɛ kɔni k'a kɔni yirala k'a fɔ ko OCC cɛ dɔw y'u bolo da ni fura kofɔli min kan ko ni fura in yɛrɛ kɔni ko feerela an ka Mali jamana kɔnɔna na k'a kun na CFA wari miliyɔn 300 yɛrɛ de kɔni ladon a tigilamɔgɔw kunna
Susu dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko juma tɛmɛnen o kalo tile 20 san 2026 ko Ghana silamɛjɛkulu dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ convoi la u kun bɛ ka u kunda Senegal jamana yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka taa mawuludu ɲɛnajɛw yɛrɛ kɔni kɛ ni jamana kofɔlen in kɔnɔna na ko ka ni ijikɛla ninnu yɛrɛ kɔni to u ka o tagali yɛrɛ kɔnɔna na ko cɛ maramafɛntigi dɔw minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ye binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin convoi yɛrɛ kɔni ma sirala sira bɛ bɔ Bamako ni ka taa Senegal jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Mali ale ni Algérie olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka u cɛ jaw yɛrɛ kɔni sinsin kosɛbɛ ka daga i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo bɛ kalo damadɔni yɛrɛ kɔni bɔ jamana fila ni yɛrɛ kɔni kun kɔdon bɛ ɲɔgɔn ma nka bɛ wagati min na i n'a fɔ ko u bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka u bolo di ɲɔgɔn ma kosɛbɛ ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko kunu tɛnɛ o kalo tile 24 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali premier ministre ni o ye Général Abdoulaye Maïga k'ale yɛrɛ kɔni sera Algérie jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa Mali premier ministre kan tagali Algérie jamana kɔnɔna na o kɛ kun de walasa ka se ka taa baara visite kɛ jamana in kɔnɔna na ni yɛrɛ kɔni Mali ale ni Algérie k'u cɛ sinsin kosɛbɛ ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. An wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen bɛ opération kɛ la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u bololafɛnw ka lakana ka se ka sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko opération dugukolo ko hukumu na min y'an état-major général des armées ale kɔni b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ k'alisa min y'an ka Mali fintigilakaw k'u bɛ ka continuer u ka opération fɛ opération min na u bɛ jamana lakɔlɔsi u b'a lakana ale ni u bɛ banbaci wale maaw kɛlɛ kama wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye Mali fintigilakaw k'alisa u bɛ ka continuer opération bɛɛ lajɛlen fɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na kunu tɛnɛ o kalo tile 24 san 2026 min y'an ka état-major général des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ ko kari tɛmɛnen o kalo tile 23 san 2026 ko min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'olu renseignement kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sɔrɔ k'an ka Mali fintigilakaw kɛlen ni ka renseignement kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni sɔrɔ u kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni wuli walasa ka se ka taa o ko yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛ ni ka jamana lakɔlɔsili baaraw kɛ ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni to sɛgɛsɛgɛli baaraw la o kɔni taara bɔ banbaci walejɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ caman yɛrɛ kɔni ka san région sud ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni olu kɔni bɔlen banbaci walejɛkulu ma ni ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ in yɛrɛ kɔni kan o kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔnɔna na o kɔni taara bɔ a kalama k'a fɔ ko banbaci walejɛkulu ma ni yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ko kɛlɛkɛminɛn caman bɛ yen nɔ ni o dɔw yɛrɛ kɔni ye moto ale ni mobiliw yɛrɛ kɔni mobili minnu falen don maramafɛnw na k'a yirala k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni kun jɔlen don banbaci wale ma ni ka ɲɔgɔn yɔrɔ in na min fɛnɛ kɔni ye plo logistique dɔw yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko fɛnɛ kun bɛ banbaci walejɛkulu ma ni ka ɲɔgɔn yɔrɔ in na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bɔlen ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni ka k'u ma girin ni ka faraku yɛrɛ kɔni kɛ sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni mɛnna sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka dalilu kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni yɔrɔ kofɔlen ye ko banbaci walejɛkulu ma u ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ de don ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni tilalen u ka o baara in bɛɛ lajɛlen la o sɔrɔla ka faraku kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma a kɔni yirala k'a fɔ ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ye nin faraku min kɛ k'a kɛra faraku ɲumanba ye ka d'a kan faraku in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka banbaci wale ma ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don u kunna u ka minɛn minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ u ka ɲɔgɔn yɔrɔ in na k'a tilan bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni halakira an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna min ye état-major général des armées ale kɔni b'a yira k'a fɔ k'alisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw k'olu kɔni bɛ ka continuer localité in yɛrɛ kɔni yɔrɔ lakɔlɔsili baaraw la walasa sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ye nin faraku min kɛ faraku in ye jaabi minnu sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka o dɔn bilan min yɛrɛ kɔni bɔra opération yɛrɛ kɔni na ka o dɔn ale ni ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ka menace k'olu ɲini teliya la ni ka sɔrɔ k'olu neutraliser ni ka bɔ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni état-major général des armées ale bɛ hakilisi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ni ka sinsin a ka ko kura ye k'alisa min yɛrɛ kɔni a ka Mali fintigilakaw k'u bɛ ka continuer opération kɛ la u bɛ opération minnu kɛ ni cɛsiri baara kɛ ko ɲuman ale ni kɛlɛ ɲɛdɔn yɛrɛ kɔni k'an ka Mali fintigilakaw bɛ ka continuer o baara ninnu fɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma k'alisa an ka continuer an ka Mali fintigilakaw jukɔrɔma don wa an ka danaya ta ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma banbaci wale kɛlɛli baaraw la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an ka Mali fintigilakaw an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛli la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni an malidenw n'an bololafɛnw ka se k'an ka lakana yɛrɛ kɔni sabati an sigiyɔrɔw la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔni na ko don tɛmɛnenw na min an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni ye k'olu ye opération kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walejɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ka daga sigiyɔrɔ caman ma an ka jamana localité caman yɛrɛ kɔni
kɔnɔna na communiqué la min carila kari don août kalo tile 23 san 2026 min yɛrɛ kɔnɔ an ka état major général des armées ale b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma ni communiqué in kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko civil tɛmɛnen août kalo tile 22 ale ni kari don août kalo tile 23 san 2026 ko opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔnɔ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'olu ye opération kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni daga sigiyɔrɔ caman yɛrɛ kɔni ma Kidal Douazan ale ni Masina région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état major général des armées ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna na ko civil tɛmɛnen août kalo tile 22 san 2026 ko min y'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ku renseignement dɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ an ka Mali fintigilakaw kelen ni ka nin renseignement sɔrɔ renseignement yɛrɛ kɔni labaara cogo ɲuman na ko renseignement yɛrɛ kɔni labaarali yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu ma ka daga sigiyɔrɔ caman yɛrɛ kɔni kan a bɛ baara localité nord yan fanfɛla la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Kidal région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yira k'a fɔ ko banbaci wale maaw ka daga sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni na k'u ka kɛlɛkɛminɛn caman tun bɛ yen nɔ ko sɛgɛsɛgɛli baara nin yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu y'an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw wuli walasa ka se ka taa opération yɛrɛ kɔni kɛ nin yɔrɔ in na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni seri yɔrɔ kofɔlen na o kɔni ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw ka daga sigiyɔrɔ in ma Kidal région kɔnɔna na ko ni opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ nin don kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ na min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye olu kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu maaw ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ka bolike si localité sud yan fanfɛla la ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Douazan région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko an ka Mali fintigilakaw bɔlen banbaci wale jɛkulu maaw ni yɛrɛ kɔni ka nin ɲɔgɔn ye yɔrɔ yɛrɛ kɔni o kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ nɔ sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yira k'a fɔ ko banbaci wale jɛkulu maaw ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko banbaci wale jɛkulu ɲɛma caman tun bɛ yen ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ka kɛlɛkɛminɛnw fo ka taa se u ka moyen logistique yɛrɛ kɔni ma ko caman fɛnɛ yɛrɛ kɔni tun bɛ u ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko fintigilakaw bɔlen nin ko in yɛrɛ kɔni kan k'u kɔni an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw wuli ka taa yɔrɔ in yɛrɛ kɔni jateminɛ ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni taara jateminɛw yɛrɛ kɔni kɛ kosɛbɛ ni ka dalilubaw sɔrɔ ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw tilalen u ka o baara ninnu na u sɔrɔla ka frappe yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni ma a kɔni yirala k'a fɔ ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw kɔni frappe min kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ in ma k'a kɛra frappe ɲumanba ye ka d'a ka frappe nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u sera ka tiɲɛniba de don banbaci wale jɛkulu maaw kunna ko ni opération nin yɛrɛ kɔni dugusajɛ ni o bɛnna kari ma août kalo tile 23 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw halisa u continuera jamana lakɔlɔsili baaraw la ni sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la o kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ caman yɛrɛ kɔni ka Masina localité nord ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔnɔna na o kɔni taara bɔ a kalama k'a fɔ ko banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ka nin ɲɔgɔn ye yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ko kɛlɛkɛminɛnw moyen logistique ni o dɔw yɛrɛ kɔni ye moto ye ko o camanba yɛrɛ de kɔni tun bɛ yɔrɔ in na état major général des armées ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw bɔlen nin ko in yɛrɛ kɔni kan k'u kɔni ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ko frappe in kɛra frappe ɲumanba ye ka d'a kan a kɛra sababu ni ka tiɲɛniba de don banbaci wale jɛkulu maaw kunna k'a kɔni wagati min na i n'a fɔ ko bi opération kɛra nin localité fɛn fɛn la k'halisa min yɛrɛ kɔni fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu kɔni bɛ secteur min yɛrɛ kɔni lakɔlɔsili baaraw la sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɛ o yɔrɔ minnu lakɔlɔsili baaraw la o kɛ kun de ye walasa sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ye frappe min kɛ frappe in yɛrɛ kɔni jaabi ka olu dɔn bila minnu yɛrɛ kɔni bɔra frappe in yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o dɔn ale ni min yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu maaw ye ka continuer ni ka olu ɲini jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na min yɛrɛ kɔni an ka état major général des armées ale bɛ hakilisi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ni k'a yira k'a fɔ halisa wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min y'an ka Mali fintigilakaw halisa olu bɛ ka continuer opération kɛli la ni cɛsiri ale ni baara kɛ ko ɲuman walasa ka se ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana sabati o ko hukumu de la a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma k'halisa an ka continuer an ka Mali fintigilakaw jukɔrɔma don wa an ka danaya ta ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wagati min na i n'a fɔ ko bi min ka Mali autorité an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu bɛ cɛsiri baaraw la walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ an ka Mali fintigilaka fɛn fɛn yɛrɛ kɔni minɛ bɛ otage ya la banbaci wale jɛkulu maaw bolo ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu yɛrɛ kɔni labila teliya la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na surtout kɔni y'a yira k'a fɔ ko kari tɛmɛnen août kalo tile 23 san 2026 ko an ka Mali autorité ni banbaci wale jɛkulu Front de Libération de l'Azawad ni o ye FLA maaw ye an ka Mali fintigilakaw ni o mani yɛrɛ kɔni kasuladen falen yɛrɛ kɔni kɛ wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni halisa Mali yɛrɛ kɔni bɛ k'i cɛsiri ka fɛɛrɛ latigɛ bɛn ka se ka sabati a ka jamana kɔnɔna na surtout yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko kasuladen falen in baara in yɛrɛ kɔni kɛra ANEFIS localité yɛrɛ de kɔni na ko a kasuladen falen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilaka 22 ye n'olu tun bɛ otage ya la banbaci wale jɛkulu Front de Libération de l'Azawad maaw bolo wagati tɛmɛnenw na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilaka 22 yɛrɛ kɔni k'olu libéré la nin ko in yɛrɛ kɔni senfɛ ko o ko jaabi la min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité olu ye
banbaci wale jɛkulu FLA maaw yɛrɛ kɔni ka kasuladen maa 9 yɛrɛ de kɔni labila. Jateminɛla caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni wale min yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ nin ye ko ni kɔni ye ko ɲumanba ye Mali autorités yɛrɛ kɔni ka fanfɛla yɛrɛ kɔni na. Ka d'a kan wale yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités olu bɛ cɛsiri baaraw la ka fɛɛrɛ latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye fɛn fɛn minɛ bɛ otage la banbaci wale jɛkulu maaw bolo k'an ka Mali autorités cɛsiri bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o maa ninnu yɛrɛ kɔni labila teliya la cogo min u bɛ se ka segin ka na u ka denbayaw yɛrɛ kɔni ma. Min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamaaw ye olu kɔni cɛsiri bɛ criminalité ale délinquance ko kɛlɛli baaraw la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni ko hadamadenw n'u bololafɛnw ka lakana sabatili ko o ko min na ko min yɛrɛ kɔni ye Sogoni kɔ commissariat de police maaw ye ni o ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni bɛ commissaire principal de police Zeinabu Waleta Ishakan yɛrɛ de kɔni bolo ko août kalo tile 16 su ni k'a dugu jɛ août kalo tile 17 la san 2026 k'ale ka cɛdenw kɔni opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ opération min kɔnɔna na o sera ka bolo da maa 7 yɛrɛ kɔni kan ko Sogoni ko commissariat de police cɛ dɔw bolo da ni maa 7 minnu kan o kɔni ye maa 7 minɛ ka d'a kan u bɛ ka bisiya k'a fɔ ko maa 7 nin yɛrɛ kɔni bɛ réseau dɔ kɔnɔna na réseau min ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don binkani wale de ma an ka Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Sogoni ko commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko olu kelen ni ka ni maa 7 nin yɛrɛ kɔni na k'u ye sɛgɛsɛgɛli baara minnu kɛ o sɛgɛsɛgɛli baaraw jaabi kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa 7 minɛlen nin yɛrɛ kɔni na muso 2 yɛrɛ de kɔni bɛ u la ko muso 2 minnu tun bɛ nin maa ninnu na o muso 2 nin yɛrɛ de kɔni utiliser yɛrɛ kɔni kun don réseau man yɛrɛ kɔni fɛ ni ka olu kɛ janw yɛrɛ kɔni ko muso 2 nin yɛrɛ kɔni kun bɛ telimani yɛrɛ de kɔni ta o yɛrɛ kɔni mana kɛ o ye mototasitigi nin yɛrɛ kɔni laboli ni ka taa n'u ye yɔrɔ la maa tɛ yɔrɔ mun na ale ni dibi bɛ yɔrɔ mun na ko n'u ni mototasitigiw yɛrɛ kɔni sera o yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni na o b'a sɔrɔ muso 2 nin ka complice yɛrɛ kɔni bɛ yen complice nin yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ ka na marifa jɔ mototasitigi la ka mototasitigi yɛrɛ kɔni wajibiya ni ka nafamafɛn ale n'a ka moto yɛrɛ kɔni di u ma ko wagati min Sogoni ko commissariat de police cɛdenw b'u bolo da ni maa nin yɛrɛ kɔni kan o kɔni y'a sɔrɔ maa nin yɛrɛ kɔni bɛ Mayamugu faso kanu quartier yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko bolo dali u yɛrɛ kɔni kan o kɔfɛ bolodara marifa kelen kan chargeur 2 kun b'a la cartouche kelen kun b'a la ale ni moto TVS kelen n'a kun yiralen don k'a fɔ ko ni moto kofɔlen yɛrɛ kɔni kun suɲɛnen yɛrɛ kɔni kun don wagati tɛmɛnenw na ko bolodara maa 7 minnu kan ni opération sen fɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko maa 7 ninnu si b'a bɔ san 18 la ni ka taa bila san 34 de la ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bisiya bɛ kɛ maa 7 na k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni sen donna suɲɛni baara caman na minnu yɛrɛ kɔni kɛra an ka Bamako kɔnɔna na k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa 7 nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ kiiri tigilamaaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan walasa don n'a nataw yɛrɛ kɔni na maa nin ka se ka jaabi kɛ ni ka ɲɛsin u ka wale jugu ma wa maa nin yɛrɛ kɔni ɲagili min ka kan u ka se ka da u kan wa min yɛrɛ kɔni ye Sogoni kɔ commissariat de police cɛ de olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale u bɛna continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw fɛ walasa n'a sɔrɔ complice wɛrɛ tun bɛ nin maa 7 nin na u ka wale in kɔnɔna na ka fɛɛrɛ tigɛ ni ka bolo da o complice nin yɛrɛ kɔni kan ni opération yɛrɛ kɔni ye seere latigɛ de min b'a yira maliden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali police nationale maaw ye k'olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ criminalité ale ni délinquance kɛlɛli baaraw la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka hadamadenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na min yɛrɛ kɔni ye Sogoni kɔ commissariat de police ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna nin opération in na a b'u fo u ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman na wa a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma halisa an ka continuer ni ka collaboration tɛmɛ n'an ka lakana tigilamaaw ni ɲɔgɔn cɛla la k'an ka Mali police nationale maaw yɛrɛ kɔni ka numéro vert yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko n'an bisigara maa ma ka ko kɛ ta la an bɛ se ka police nationale maaw yɛrɛ kɔni wele ni ka o kunnafoniya da o tulo kan mɛn wagati min na i n'a fɔ ko bɛ yen ɲɛnaminimafɛn donni ale ni a kɔnsomeli kɛlɛli ko hukumu na ni ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ ko OCS minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kari tɛmɛnen août kalo tile 23 san 2026 k'olu ye opération belebeleba dɔ kɛ an ka Bamako suguba yɛrɛ kɔnɔna na ko an ka Bamako OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni ka o baara in kɔnɔna na u kun dɛmɛlen kun don an ka Mali police nationale maaw yɛrɛ kɔni ka campagne d'intervention rapide maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni an ka OCS maaw yɛrɛ kɔni k'olu ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ ko opération yɛrɛ kɔni ye nɔba bɔ ko ni opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka jamana bolofara minnu yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛnbɛn ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ko hukumu an ka Mali jamana kɔnɔna na k'olu caman de y'u bolo di ɲɔgɔn ma ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min yɛrɛ kɔni ye an ka Bamako OCS rive gauche ale ni rive droite maaw olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma division des opérations OCS maaw ka centre de renseignement fo ka taa se an ka police nationale maaw yɛrɛ kɔni ka campagne d'intervention rapide maaw yɛrɛ kɔni ma ko ni bolofara nin bɛɛ lajɛlen de y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin don kofɔlen
yani ka taa ni operation kɛ suguba yɛrɛ kɔnɔna na ko operation yɛrɛ kɔni nɔbɔ kala ka operation in kɔnɔna na u sera ka u bolo da fura caman yɛrɛ kɔni ka u bolo da fura minnu ka a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko fura in yɛrɛ kɔni giriya yɛrɛ kɔni ye kilogaramu 300 ani dɔ bɔyanko yɛrɛ de kɔni ye ko bolodara ni fura kunta minnu yɛrɛ kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye tramadol diazepam ale ni valium yɛrɛ kɔni ye ko bolodara shisha baara caman yɛrɛ kɔni kan ko a bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi OCS man yɛrɛ kɔni u bolo da ni fɛn yɛrɛ kɔni kan a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen feereli yɛrɛ kɔni kun bɛ na sefa 1,300,000 yɛrɛ de kɔni la don a tigilamɔgɔw kunna ko operation yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni ye OCS ma olu bolo da maa 4 yɛrɛ de kɔni kan ka wagati min na i n'a fɔ ko bi maa 4 nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan walasa maa 4 ni ɲagili min ka kan u ka se ka da u ka don nataw la ni wale yɛrɛ kɔni b'a yira maliden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ka OCS maw ni u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni k'u cɛsirin bɛ ɲɛnamafɛn donni kɛlɛ la ni ka bɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni malidenw yɛrɛ kɔni k'olu ka kɛnɛya ko yɛrɛ kɔni sabati ni ɲɛnamafɛn ninnu kɔlɔlɔ ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Juma tɛmɛnen août kalo tile 20 san 2026 cɛ maramafɛntigi dɔw minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu kɔni ye binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin ziyarakɛla dɔw ma minnu bɔra Ghana jamana kɔnɔna ni maa ninnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka taa Senegal jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka se ka taa u sen don mawuludu ɲɛnajɛw yɛrɛ kɔnɔna Senegal jamana de kɔnɔna na ko wagati min cɛ maramafɛntigi ninnu b'u ka binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin ni ziyarakɛla ninnu ma o y'a sɔrɔ u kɔni kun bɛ sirala min bɛ bɔ Bamako ni ka taa Senegal jamana de kɔnɔna na source locale yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko jɛkulu maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni ka ni binkani wale yɛrɛ kɔnɔna na ko ye ziyarakɛla maa caman yɛrɛ kɔni jogi ko ziyarakɛla maa joginen ni yɛrɛ kɔnɔna dɔ bɛ yen nɔ k'ale ka jogin tɔgɔ yɛrɛ kɔni juguyara ni tɔw ta ye k'a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra lahalaya min kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ni maa kɛrɛnkɛrɛnnen minnu yɛrɛ kɔni ni binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin nin ma ko yɛrɛ kɔni ma dɔn fɔlɔ ni wagati in na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min san o san min yɛrɛ kɔni Ghana ka jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ kɔni ziyarakɛla olu kɔni bɛ wuli ni ka taa Senegal jamana kɔnɔna na walasa ka se ka taa u sen don mawuludu ɲɛnajɛw yɛrɛ kɔnɔna Senegal jamana kɔnɔna na ɲinata yɛrɛ de kɔnɔna ka man yɛrɛ kɔni to sira yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni cɛ maramafɛntigi dɔw ye u ye binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin man yɛrɛ kɔni ma ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma